Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ o information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Aw bisimila Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni bamananw ka kuma don maanifin kunnafoni ko ɲuman ka kɔnɔbara bi fa ka sɔrɔ fɛn min bila a kɔnɔ hakili ka fa kama faamuyali ɲuman kama o de la bi an b'an ka kunnafoni daminɛ min ye sa o de ye an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma n'o ye ministre de la défense ye désormais o kalifalen bɛ an ka général d'armée Assimi Goïta n'ale ye président de la transition ye président min don bi bina a bɛ fɔ a ma désormais ko président de la transition chef suprême des armées et chef de l'État en même temps ministre de la défense o fana kɔfɛ kunnafoni an bɛ taa n'an ka armée kɔni bɛ wuli ka jɔ la min bɛ se ka to o bɛ se ka lakana kɔni lase malidenw ma o bɛ wuli ka jɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to baara ninnu bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na o de la n'i y'a ta k'a lajɛ an ka général dɔ bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko général Umaru Jara n'a ale kun ye chef d'état-major général ye des armées sisan kɔni ale kɛra ministre délégué auprès du ministre de la défense n'o ye général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ ye o hukumu kelen kɔni an bɛ ta k'a lajɛ nin baara ninnu bɛ sɔrɔla mun de fɛ le 25 an ka général d'armée à la garde nationale Sadio Kamara ale kun bɛna ani na Majugu fɛ Majugu minnu hakili la k'a fɔ ko nin ye olu seko cogoya ye malidenw na n'i y'a ta k'a lajɛ malidenw ye wulikajɔ ni baara caman kɛ bɛ se ka to malidenw bi to u ka cogoya la hakili tɛ yɛlɛma wa n tɛ siran wa n jate tigɛ o de senfɛ an ka général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye wele bila malidenw bɛɛ ma k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma désormais a yɛrɛ kɛlen don ka nin baara ninnu kɔni kuta a tigɛ la n'o ye défense ko ye n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa précisément an ka fasoba Maliba armée kɔni yɔrɔ n'an taara an bɛ taa a bɛ fɔ fɛn min ma ko i n'a fɔ Sebugu na ale kɔni ye i n'a fɔ yɔrɔ min filɛ nin Kita mara la Sebugu an ka finitigiw kɔni wuli ka jɔba dɔ kɛ yen nɔ a kɔni kɛra don min na sa o de ye mai 2026 o tɛ kunna a sini ye sa wa an ka finitigiw kɔni ye bugali kɛ ka ɲɛsin maajugu ninnu ma maa 17 o kɔni u y'u neutraliser tubabukan na n da bɛ fɔ o ma ko bɔnɛ u ni na nin kɛnɛ in kan wa a jirala k'a fɔ ko minɛn o minɛn kun b'u bolo minnu sɔrɔla o sɔrɔla minnu ma minɛ o tiɲɛna n'i y'a ta k'a lajɛ an ka finitigiw u b'a la k'a jira fan bɛɛ fɛ ko o bɛ se min na o bɛ k'o jira ni u n'u dɛmɛbaaw n'o ye Irisi jamana surasiw ye minnu bɛ an fɛ yan ka an dɛmɛ marifaw tacogo ani minɛnw utiliser cogo la olu n'an ka finitigiw kɔni kɛlen don k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma bi bi in na ka i n'a fɔ gɛlɛya ani gɛrɛntɛ k'a sigi maajugu da la maa minnu ko Mali tɛ lafiya malidenw tɛ lafiya hali sisan an bɛ to an ka fasoba Maliba kɔnɔna na an bɛ taa le 25 n'o de ye tubabukalo tile 25 kojugu minnu kɛra an ka jamana in kɔnɔ le 28 n'i y'a ta k'a lajɛ an ka finitigiw ka i n'a fɔ procureur général ale min sigilen bɛ tribunal de Bamako o kɛrɛfɛ n'a fɔ ko tribunal militaire a kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ déjà u tɔgɔ yɛrɛ janfa la ka ɲɛsin fasoba Maliba ma politique mɔgɔw b'a la maa wɛrɛw fana b'a la n'i kɔni ye ko in bɛɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko finitigiw ninnu ani précisément minnu bɛ yen nɔ sa ko olu kɔni ye maaw ye maa minnu n'u ye politique mɔgɔw ye wa hali sisan an bɛ se k'a fɔ ko baaraw kɔni bɛ sen bɛ se ka to malidenw bɛ se ka lafiya cogoya min na ko jugukɛlaw kɔni u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko u ka kow ka a dan sira la hali sisan an ka fasoba Maliba kɔnɔna na wa ne ta k'a lajɛ minɛnw kɔni bɛ sen na min bɛ se k'a to ko minnu kɔni kungun n'a ɲɛɲɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔn cogoya min na hali sisan an bɛ to an ka fasoba Maliba kɔnɔna na an bɛ taa hali sisan attaque minnu kɛra le 25 o attaque ninnu kɔni olu dɔ ye i n'a fɔ gɛlɛya minnu sera an ka jamana in ma le 25 avril la an ka finitigiw kɔni ka wulikajɔ y'a jira k'a fɔ ko maa 200 ni kɔ maajugu ninnu na kɔni ko o neutraliser la o dɔnniya yɛrɛ la fo ka taa bila sisan na wa don o don n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye dɔ bɛ kɛ par exemple hali kunu an kɔrɔ yan an ka yɔrɔ dɔ bɛ yen n'u b'a wele localité dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Ararus i ye bugali kɛ ka ɲɛsin terroriste jugu ninnu ma yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Kidal mara la fana u ye bugali kɛ ka ɲɛsin terroriste ninnu ma o fana kɔfɛ n'i y'a ko ta k'a lajɛ toujours le 25 Tisalit ani Minɛka bugali kɔni kɛra ka ɲɛsin terroriste jugu ninnu ma hali sisan wulikajɔ ni baara bɛ kɛ bɛ se ka to fasodenw bɛ se ka lafiya cogoya min na
nambore ambita AES ani Mali olu koni ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra an ka ministre plutôt an ka président de la transition ministre de la défense désormais o koni ka sigida la n'o filɛ ni Kuluba i bɛna ye k'a fɔ ko AES maaw kɔni u ye wulikajɔ kɛ u nana yen nɔ maa min kun bɛ u ɲɛma sa o de ye n'i y'a ta k'a lajɛ général Célestin Semporenda ale Burkinabé ka ministre min kɛɲɛ silen bɛ lakana ko dɔwɛrɛ ko ministre de la défense ale kɔni ko min délégation ba in ɲɛma donc AES mɔgɔw ani Mali toujours fa kelen ba kelen u bɛ ko o jira wa u nana foli kan kɛ ka ɲɛsin an ka général d'armée Assimi Goïta ma maa min tora nin kɛlɛ in na n'o ye général d'armée Sadio Kamara a ka ko la ka na foli ani waliɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin an ka cɛba in ma n'o ye an ka général d'armée Sadio Kamara ye. Cybercriminalité, le procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité a kɔni y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaw do kɔni bɛ ka kɛ maaw ka bɔ maaw yɔrɔ ka taa réseaux sociaux sanfɛ bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen falen do bi bina vidéo kuntanw partage jugu hakilina jugu ani ŋaniya juguya la ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma wa a ko k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka hakili to yɛrɛ la koyi sinon ko ko min bɛ ka kɛ san juguya ni fɛn caman b'a kɔnɔna na wa ale b'a ɲini bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka hakili to ka kumataw la an'u ka fɛnw na fɛn min bɛ partage u ka bɔlɔlɔsiraw kan wa ale b'a ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ jajugu dɔ bɛ yen ko kana to k'u bila bɔlɔlɔsiraw kan u kana to k'u partager wulikajɔ ni baaraw dɔ bɛ ka kɛ procureur fɛ min bɛ se k'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya u sigiyɔrɔ la malidenw bɛ se ka lafiya malidenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de olu ka miirina n'u ka hakilina ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ an ka plutôt procureur ba in kɔni bɛ k'a ɲini ko malidenw bɛɛ lajɛlen aw ka hakili to aw ka kɛtaw n'a ka fɔtaw n'aw ka lajɛtaw a n'a aw ka partagetaw la sabula a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye jamana ma. An bɛ bita ye kuncɛ ni min ye o de an ka général d'armée Sadio Kamara min tɛŋana le 25 maajugu fɛ maajugu mun nana bingaliwali kɛ ka ɲɛsin fasoba Maliba ma an ka ɲininiw n'an ka ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ y'a jira n na k'a fɔ ko maa ma tɛŋa Mali kɔnɔ yan maa min ni a kanuna ka se Sadio ta ma on sait pas a sacogo de y'a kɛ ou bien fasoden ɲumanya yɛrɛ min kun b'a dusukun na o de y'a kɛ ɲininkaliw kɔni an y'o tɛngu maa caman na an ye imamuw lamɛn hutuba minnu kɛra juma tɛmɛnen o juma hutubaw bɛɛ la bɛɛ kumana Sadio kan bɛɛ y'a ka fasoden ɲumanya fɔ bɛɛ y'a ka faso kanu fɔ bɛɛ lajɛlen y'a ka i n'a fɔ silamɛya fɔ wa an ka ɲininiw senfɛ an y'a mɛn ko Sadio ye misiri 10 ani kɔ de jɔ Mali kɔnɔ dɔw yɛrɛ imamu dɔw y'a sariya k'a fɔ ko Buguni ta ko o de ye misiri ye misiri min na ale yɛrɛ taara jɔ a dayɛlɛ kɛnɛ kan ko Sadio misiri jɔlen kun don Sadio y'a ci ka jɔ k'a jɔ kura ye a y'a jira fana k'a fɔ ko an ka garnison ninnu kɔnɔ n'o ye an ka plutôt garnison ninnu de don n'o ye an ka kan kɔnɔnaw ye ko Sadio ye misiri ka a bɛɛ lajɛlen la wa ko imamu dɔ bɛ yen minnu ye tenitigiw yɛrɛ ye Sadio caman former k'u bila ko ka to ka maaw laseli ka silamɛya fɔ mɔgɔw ye n'i y'a ko ninnu bɛɛ ta k'u fara ɲɔgɔn kan i bɛna ye k'a fɔ ko Sadio sɔrɔdasi don a cɛsirilen don fasoden ɲuman don a cɛsirilen don o fana kɔfɛ silamɛ don silamɛ min cɛsirilen don silamɛya la o de bɛ mun de jira n na a ma faga ko silamɛ tɛ a ma faga ko kojugukɛla don a ma faga fana k'a tɛ silamɛya fɛ a fagara de parce que maa minnu bɛ ka maa fa u t'u faga silamɛya kama n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw ko an ma an ka ɲininiw senfɛ ko Sadio n'a ta ka so kɔnɔ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ a bɛ misiri kɔnɔ ou bien a b'a ka bureau kɔnɔ baara la wa jateminɛw fana y'a jira k'a fɔ ko i b'a ye Sadio ka taama o taama an kɔni ma deli ka baara sɛbɛn a tigɛ la ma deli ka warijɛ a tigɛ la ni fɛn o fɛn bɛ yen ko silamɛya bɛ jɛn n'a ye k'i ta ye Sadio la o fana kɔfɛ dɔ y'a jira n na k'a fɔ ko jalamugu jɛngɛn dɔ bɛ to kɛ Sadio kan na ko o jalamugu in kun jumɛn de kama Sadio b'a dɔn ko waati min na a kun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ko ni maa min dɛsɛra kɛlɛ la n'a a banana ou bien fɛn y'a sɔrɔ ko Sadio ninnu dɔw kun bɛ o tigi de bamu u ko la pour que ka se ka sa n'a ye a se yɔrɔ la an y'o kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an ka ɲininiw senfɛ an ma tila fɔlɔ n'Ala sɔnna ma a ko kunkun n'a ɲɛɲɛ an bɛ tila k'a ɲini k'a labɔ aw ye n'Ala sɔnna ma journal Lumière Info la o fana kɔfɛ an b'a jira k'a fɔ ko groupe Lumière bɛ k'u ka anniversaire labɛn 6e édition de don n'o ye édition 6nan ye an kɔni bɛ cɛsiri ni wulikajɔ ni bɔgabinw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a to malidenw bɛ se ka a faamu média ko ye min ye a nafa ye min ye a hakilina ye min ye ɲinata thème o kɔni bi citoyenneté ani journalisme kan n'Ala sɔnna ma journaliste 20 bɛna former maison de la presse la o cadre kɔnɔna na o fana kɔfɛ ballontan 2e édition Lumière Foot a bɛna kɛ aw ɲɛ bɛ an waati cogo la cogoya min na nin de ye a kɛ cogo ye courant tɛ yen o ka bɛn cɛ ma
ame kilim fana tambolo de donc ne mun bisa ka demeke yani 7e édition ci aka soro kilim banga bureau la et plutôt anga studio kono wa baby na be mission ke lafia konana anga lanyini odi anga commencer kono sisa sa ma mi tiga be camera ro cedo dawiye nana kadija ale koni madame fane nana kadija ale sigilendo ka an lajeni watina kalandendo amma nyina Allah taala fa ala ka ke kalanden jole ka ke mayma mbi famille nyuma soro donc nyine Amadou Sala Touré ka kuma wiye kalase awma koroboro kan bamana kan chenyina na nyena wiye groupe lumière que d'action ka wuli ka jonu ga baray mais nda manye o ya Amadou Sala Touré ka koroboro kan bamana kan yi bamana ko angata ko laban boli ala ka nan boli ka anga jamana bla aya ka mingala sonama kenwareka. Wassalam. Salam alaikum, c'est moi Princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Che, Ani Mousso, Demsen, Groupe Lumière TV, Audi Adai, Anyamoroba, Oye Tonton, Amadou Sala Touré. Malide, Nuyo, Anga Bente, Lema, Angambolo Dinyoroma, Kanfaso Malibonorola, Koraya Akili, Koraya Manaka Jawili, Koraya Manaka Jawili, Demiseni Akili Mane Bolaji. Antigi ban famino kani olu kera paso chibara yetu owa usira an demi sound tigi bichen community for community ye chen kono an bigo be dani yebi an mali ben kono Europe Malion Lumière TV maukunga mbora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kulafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kunga ko ba fa dugu ngola ni be fe Mali kono ani Mali ko kan Afrique bela jili ne Fatim Jabate madame Jabate de Mangaila Otgam no afo nyana ngono mo be électronique fo fe na jena tige kono nyuma be soro électro yele ni la yele électronique ni te mana yenga do ita nyuma soro en studio complet dira en musique ali so marana no ngo dada ngo do boso na parce na ko studio a bafulu nga do nga mala abe ko be ni baba odeti na mo go be fe na électronique la yele électronique de adai Mali ani Mali Afrique be kana na ya nyuma mai ba dafara awo ale teke kalo kele ka be chiyene ai ale sani ota almakew balmamso électronique mina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique aflani nibura memo sirafara la kibi yele kata centre mable fanfe yani ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamutu Traoré iba soro yenu imo menacé minaw ma amina bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamutu Traoré Kayorola ni enyo me bla chenje kul sanfe tege tayira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamutu Traoré Kayoro segre yele électronique hatte